إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد عباد الله قال الله سبحانه ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين وقال عليه الصلاة والسلام بني الإسلام على خمس شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان mbe ala tanu ambe demeñini ala fe ambe junubu yafañini ala fe ambe añini ala fe akan kisi ka bañiro kun toro manan ka bara jugu ni ala ye jo min kanda mogo te soro min be fili ni ala ye jo min fana fili mogo te soro min be e kanda ambe sheria bato fe site min ka bato ye cinyay ni ala kelempe wute je nyogonde ala la ambe sheria muhammad wala ka jondo ala ka cirendo kisini ne mabaka ana ka dunkew ana ka shego ala ku kisi min ka ca kosobe no teme aka boy ala ka jon ala ko masamin sene alendo ako abe ale alaye hadama deunka ko ala ka soyin kere ya kata hiju ke ni mo menya sheso meni mo menya sheso ekera fisru waliye imata hiji ale ala kari lendo ka beddan fewu ciden ko alaka taruna kishi baka ako silamiya a jora piye duru de ka sen duru ka seriya ko bato fensiye min ka bato ye ciya ni ala kelen pewute muhammadu ye ala ka jonye aka ciden do ani ka salli nati a cogola anika jakabo anika alaka so hiji anika sungalos balumambe wati minna hiju wati dero ala yen no yake dowye ku garjage do nyinanka hijula hiju ni tara ya almurabbeke hiju beke Afrique caman bɛ taa ni Madina de Madina sigi ani bɛ alimura min kɛ an kumanu ka fɔ ka tɛmɛ bi ta bɛ min kan nani alimura bɔra Madina kana Makka alimura baaraw banna pew an ko a bɛ to Makka ani Makka sigibagaw bɛ kelen ye laada finiw bɛ don bi kuma be ke min ka do fo la o ye hiju ke cogo ye na kali murad da fara keram Makka o cogo la ni hiju kalo jora hiju kalo kile shegina uba fo ma yawm at-tarwiya hiju den kelen kelebe yoromi
ibiko ka kasa jalanke ikun sigila ani bombosi sani kanna muta ibe ko komi be janaba ko chogomi ka kasa jalanke ikun sigila ani bombosi sani kanna muta ube namu finu shiri che tafe ani birifini akanunendo kake jemai namu finite musola fini tagalendo muso kado akodo akafar kulobe sutura atenya datuna de siridoro namu fini tamana krekrete musola naye namu fini sirite tafe ani birifini abafo labbaika hajja ala anyila minani hijuye abe hiju nganiata abafo labbaika allahumma labbaika la sharika laka labbaika innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka abe ni labbaika fo minye salli kalo tile segina abeta minna abe salli fana salli minna abe lagasara salli minna abe futuru salli abe safo salli abe si abe fajiri salli munu nyenaniye abe ulu ke fula ye me jamu teke minna de ate sallu fara nyugonka me munu nyenaniye dobe bo ula abe salli fana salli fula abe lagasara salli fula abe safo salli fula futuru ba chogola fajiri ba chogola salli munu nyenani dobe bo ulu dela me sallu te fara nyogon kam minna de me dobe bo sallu ulay na usira minna nin chogola aye fajiri salli nitile bora abe labbaikata ani labbaika be arafa kene sigare oyesa salli kalo tile konontonna ni tile bora abe bo minani labbaika abeta arafa bede bi kan labbaika foni yereye mogo kelen kam mikro mina kan labbaika fo kare kono to ka fo anofe lesrita la dina la bidiyado ciren na ka shebo moke bunu maruka risayo ira ani anashi ko tumami wuluye namu tawbe labbaika fo dobe labbaika fo dobe Allahu akbar fo dobe la ilaha illallah la o ya ayira wudu tunta fo nyogon fe bede tumbe tafo cheungu kan korotani labbaika ye musobu tafo dajukuro nashera arafa abe koroshilike arafa dawu uyeta manshe ku ula ikake dawun konona la ikanake arafa kenemala de akadda do arafa konona la ni donnatta manshe nunun koni konona la cidon ko arafa be joyoro illa wadul urna fo urna o dingay wote joyore sino arafa be joyoro ni tile jengena ka sankaba chamache bila salli fana wakati shera kato arafa abe salli fana la sarafara nyugonga salli wole kele ani salli jodi fula abu qasari de fana salli fana fula na ye salamu bila salli be korota alimami be la sarafana faraka fula jamu taqdim abe u fara nyugonga salli fana wakati la ni o kera arafa kene sigi a joli arafa joli daminana na ye sallu fara nyogon kan ni jogola alimami min be aka jama min ya kalimami aka kutuba do kala awiye ka hiju chogo fo awiye ka arafa pasamancha fo awiye ka hiju chogo to fo awiye kutuba in kono ni salli mbanna o chogola ni kutubai abe anyeshi koroma ka do damina
ka tege fula korota ka duwawu ke i jolen do i sigilen do i dalen do arafa kene duwawu jikiru kurana kala jiya baro ni kurofoli ni nememeya o kenete ala ko suma kene de do duwawu kene de do jikiru kene de do ibe ewa i sigilen do i jolen do ibi nyesi koroma ki tege fula korota jiya hera duwawu lagara hera duwawu bila ika befo cire nyere tumbe duwawu mi nchaya arafa keneka la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir cire tumbe nin duwawu fo arafa keneka kosobe ate komi ba beke duwawu ye fana niye duwawu ke isegena ibe se ka qur'ana kala ube be se ka kuma daga lendo fo isigi nyogo doye baro daga lendo be se ko ke o ko fe be kontine ka duwula abe to arafa kene kan ni chogola fo kata tilebi ikana bo arafa ka soro tilema bire abe to arafa kene ka fo tile ka bi pew ni tile bina abe bo ka muzidal fata ko shegere masharil haram Muzdalifata na sherai sani ikinye si fenwo fe maforo na shera Muzdalifata ayaka mina unjigi aye futurni safo faranyogonka futurni safo be faranyogonka Muzdalifata awa minye safo be qasari de fana salli be wole abe safo salli arakam fula na ye salamu bila salli be korota abe ewa salli be wole ni salli wole la salli be korota abe futuru salli arakan saba ni salamu kera abe salli korota abe safo salli arakan fula abo ke Muzdalifata ube fara nyogon kayede na sera wakati mi doro meni mogo mi nya do ko ambutasi ya au mina sirala na ko akas fasafo bila na sera Muzdalifata kani futuri fara nyogon ka su tilanje beteme au ka salli sirala parce que safo wakati danye su tilanje de ko kana teme bolo ni su tilanje ko ni sera kito sirala ima se Muzdalifata e ka futuru ni safo salli sirala mais ni su tilanje mi soro sirala ni sera Muzdalifata ibu salli kataw be dow bolo nu sera Muzdalifata doro o ba damina bele tomo de la o ya katawe ci dem maka bele utomo Muzdalifata ci dem wulile Muzdalifata kana minna de sirala ayunya maria u ka bele tomaye ka ko be bolo bele utomo tomo Muzdalifata kuma de la sabati den tola bele u be temo yorobe donc nauna na kana damina bele tomo la de abe salli de ke folo ka futuru safo fara nyogonka ka safo kasari abe daka sinugo ni suyi nabato kere len site ni suyi mbolo fo wotiri sallili na ye sallu fara nyogonka dorobe ke wotiri salli abana na fila worete salli abe daka sinugo ka shi Muzdalifata mogo munu nye muso ni ujurato ye mogo la fule su laba nogo ya kera ulu ye ulu bese ka bo Muzdalifata kata minna stani fajiri kase darurate munu na au kasi Muzdalifata na ye fajiri salli abe anyesi koroma ka tege korota ka duauke fokata kene bo kosobe ni kene bora kato Muzdalifata tilete bode abanye si minama na sera minama aya soro aya ka bele utomo ube ni min sera minama ibi ka bele utomo oye salli donyesa salli kalo tiletanna na usera minna abetile jamaratila ubapo jamratul akhaba jamaratu la bele filiyoro min makka kasru o de jamratul akhaba
na sera minna abetile ola aya sori kabbele wolon fula bi bolo ubi kabbele filike bele kelen kele filito ibako bismillah Allahu akbar bele batede bele fitini do komi ba bo nyogona bele fitini uye yoro min koli akabbi okono bismillah Allahu akbar ibe kelen fili bismillah Allahu akbar be dowre fili fo wolon fula ka tafa niye bolo wolon fula in fili nin chogola ibe ka hadiya kantige ni ka hadiya kantige ibe kundi ube ibe kun kofe niyen nin ko bako tahallulul ula e boran namula boli folola niyen nununke ikalla da finu do ika parafin ki yerela aka jigi kana makka ani labbaika bina na shera makka abedo alikaba misiri kono ibe doni kinishe ibako bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah a'udhu billahi alazim wa biwajhihi alkarim wa sultanihi alqadim min ash-shaytanir rajim allahumma aghfir li junubi wa aftah li abwaab rahmatika ni be do misiri kono be nun do awde fo adon to alikaba ibe doni kinishe ibe nin do awfo na shera alikaba madro ay alikaba ye tawafu be damina labayke betige labayka be ba o yorola labayka fo barna abanye se hajar al aswad yoro min be ambarase o be alikaba selenge minna ibe ta o yorola na ya soro ibe hajar al aswad soro ibe nun kala ka ambarase ibaku bismillah Allahu akbar ni ma se ko kay bi bolo dala ki bolo embrasser iba ko bismillah Allahu akbar e bolo danto ala ube ni bere bi bolo uba ko bismillah Allahu akbar be bele inkara ka bere embrasser ni shima soro ni si soro limman go bi alikaba uye terendo ke ka bo hajar le aswadu ka ta fo tawafu kene laba uye terendo ciye mana ni nana o tere na ikado ishera hajar al aswad ma na ajora o tere in kono ibolo korota kata hajar al aswad ma ikafo bismillah Allahu akbar meiti bolo ambrasede donc tawafu be damina hajar al aswad de la abe alikaba to anumanna ibe munumunu ni munumunu na ibena selenge labami ni temena la ibena hajar al aswad la uba pode ma urukul yemani ni sara o fana mana sorola ibi bolo daka iba ko bismillah ibolo danto aka ibi bolo daka iba ko bismillah Allahu akbar ibi bolo ambrase ni mo soro ibe teme aleka ite koriya ke kata alema yoro site alikaba ni sariya do ikam magala ni yoro fulate hajar al aswad an urukul yemani magabbe ken ni yoro fula doron de la kabala sina toite maga yoro sila urukul yemani alani hajar al aswad ni nyogonche iba fa rabbana atina fid dunya hasanata wa fil akhirati hasanata wa qina azaban nar ni sabatira chide boro damana do krekrelente tawafula ninni nyoroni intate urukul yemani hajar al aswad ni nyogonche ibe nin duwawu fo ni ote duwawu kerekele shite tawafula yi tawafu to ni qur'ana kalande kade yibo ke ni jikru min kade yibo fo ni duwawu min kade yibo fo ni bora hajar al aswad kam munumunu kana hajar al aswad kele ni bora hajar al aswad munumuna kana matuguni fula fo wolon fula katafa ni tawafu wolon fula dafara ni chogola ibetile maqamu ibrahim ajora kulumin ka kali kaba jobe ubafu maqamu ibrahim ibetile ola ibafu wattaqiju min maqami ibrahim musalla ibetam maqamu ibrahim kofe
kam magamu ibrahima bilaini ali kabace ni kene ferelem be se karakan fula salle ibe arakan fula salle tawafu ka arakan fula ibu sallim magamu ibrahima kofe arakan fulo ibe fatiha kala ka qul ya ayyuhal kafiruna ko daka arakan fula na ibe fatiha kala qul huwa allahu ahad ko daka ibe ne arakan fula sallim magamu ibrahima kofe ni kene ferelente jama kace kana yire toro kamogo puse ali kaba misiri yoro nikene be tay karakan fula salli ali kaba yoro nikene be ta arakan fula salli ne arakan fula yin salli ibe tile safama safa kulu be tilama ni tile la safama ibe aya kala inna safa wal marwata من شائر الله فمن حج البيت أو اتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم ibeni aya fo itilele safa kuluma ni sera safa kuluma ibe yele safa kulu sanfe ni yele la kulu sanfe ibi nyeshi alikabama ibi tege fula korota ibafo Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar do kadiye ibafo ibe sage kakabaru fo sinya saba Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar do min kadiye ibe do ke iba sage ka fo sinya saba Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar do min kadiye ibafo sinya saba o ko fe ibafo لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهجم الأحزاب وحده ibn fo safa kulukate niyen fo ibe jiki ibitile marwama itato marwama ibena ampulu doma binkenela madodem ni sera wa ampulu binkenela mala ibe juga katanye fe doni bena nyogona ampulu ma binkene mala do ni sera o yoro la juga banna wa ampulu binkene ma fulani nyogonche cheba juga de ki sentele ya me muso take na ya soreni muso be nyogon fe ni juga jama kacha ibe takato tama anofe juga inte wajibe sunna de do ni bora ampulu binkene ma fulani nyogonche kata marwa ma ibe tama ni shara marwa ma ibe yele marwa kuluka i aya min fo safa koro ite sago katuguni ni yele la marwa fanaka ibi nyeshi alikaba ma iye min ke safa kuluka koni ibo ke marwa kuluka do nunu o ko fe beji ibe tama safa nu marwa fanani nyogonche sinya wolon fula ni bora safa ina na marwa kele ni bora marwa ina na safa fula ni bora safa itara marwa saba ni bora marwa ina na safa nani ni bora marwa safa itara marwa duru ni bora marwa ina na safa woro ni bora safa itara marwa wolonfla tama imbe damina ni safa abe bani marwa de ni eka tama banna ni safa koni e kofula dola kele do bora ewa wolonfla ina ube do faralaka abe damina ni safa kabani marwa safa ni marwa pana ibe ewa wolon fula min ketta ewa tama nu nyogon chesi ya wolon fula mi do kere ntala do kare ba fo qur'ana kala kare ba fo jikru min kare ba fo ire korosi hije yorola do kitabu fitinu do bu bolo tawafushi ya onshi na duawu ube ewa safa ni marwa tama sheon shena duawu lesrito o duawu la o kitabu fitinu ya bidiya kanuluta safa ni marwa tama duawu kere lentala qur'ana kala kariyo duawu min kadiyo jikru min kadiyo ibofo ni safa ni marwa ni o wolon fula bannate ibeta ikundi ubi ba kofe
ni muso de muso ulu ale ba kunsigi fara ɲɔgɔn kan bolonkonin kun hakɛ a b'o tigɛ ka bɔ a kunsigi la cɛ e b'i ta di i b'a kɔfɛ ni nin kɛra i bɔra naamu la tahallulu shani an ko n'i ye jamara tigɛ ka i kundi ka hadiya faga n'i ma tawafu lifada kɛ fɔlɔ i bɔra naamu la bodi fɔlɔ fɛn bɛ dagara ye min tun haramuyara i bolo naamu la fo muso mais n'i nana i ye alikaba tawafu siɲɛ 7 ka taama safa ni marwa cɛ siɲɛ 7 k'i i kundi a kɔfɛ k'a kɔfɛ fɛn bɛ dagara ye i bɔra naamu la pewu fɛn o fɛn to haramuyara ye naamu in kɔnɔ hari muso a bɛ dagara ye sisan donc n'i ye nin kɛ i bɛ sagi ka taa minna n'a sagira ka taa minna ni ye salli dɔw o ka baaraw de salli dɔw ka baaraw ye 5 de jamratul akhaba ko o pele fili o ye fɔlɔ ye k'i ka lahiya kantigɛ o ye 2nan ye k'i kundi ka kɔfɛ o ye 3nan ye ka tawafu kɛ tawafu lifada o ye 4nan ye ka taama safa ni marwa ni ɲɔgɔn cɛ siɲɛ 7 o ye 5nan ye salli dɔw nin baara 5 bɛ kɛ ni y'u teritibu komi ciden y'a kɛ cogo min a kaɲi nin 5 ni ye min bila min ye salli dɔw baasi si t'i kan salli dɔw ka baara ye ninnu ye ni ninnu banna i bɛ sagi ka taa min na salli kalo a tile 11 na min na sigi fana bɛ o b'a fɔ ayamu tasiriqi tile 3 mais ni mɔgɔ min kɛ tile 2 ne bɛ bɔ i bɛ bɔ baasi t'i kan mais ni sera ka tile 3nan in kɔnɔ o de kaɲi 11 na don jamarati 3 in bɛ a b'u bɛlɛfili kɛ jamratul ula wal wusta wal ukhra jamratul akhaba ni nana 11 na bada jawali dɔw b'a kɛ sani tile ka sankaba camancɛ bila dɔw bɛ to bɛlɛfiliw kɛ o tɛ bɛɛ dɛ nin don ka bɛlɛfili a tɛ kɛ fo tile ka sankaba camancɛ bila salli fana wagati ka dɔn 11 na ani 12 na ani 13 na bɛlɛ tɛ se ka fili ninnu na kabula jawali sani tile ka sankaba camancɛ bila n'i y'a kɛ a tɛ daga dɛ 11 na ni tile jɛngɛna ka sankaba camancɛ bila i bɛ taa jamarati la bɛlɛfili yɔrɔ fɔlɔ min ni min na ka misiri in ka surun i b'a damina o de la u b'a fɔ o de ma sugura wal usta wa jamratul akhaba o yɔrɔ bɛlɛfili yɔrɔ min na ka misiri in ka surun i b'a damina o la ni sera ka kɛ min na ka kɛ i kini na alikaba ka kɛ i numan na i bɛ i ka bɛlɛw fili bɛlɛ 7 i b'a fɔ bisimilahi allahu akibaru i b'a fili bisimilahi allahu akibaru fo 7 ka dafa ni i ka 7 fili i bɛ bɔ kɔfɛ ka bɔ jama la i bɛ taa jɔ k'i ɲɛsin alikaba ma k'i tɛgɛ ja ka duwawu kɛ duwawu ja i bɛ duwawu kɛ n'i ye duwawu kɛ ka tila i bɛ sagi ka taa bɛlɛfili yɔrɔ min bɛ camancɛ la i bɛ taa o fana la i b'o fana bɛlɛ 7 in fili bisimilahi allahu akibaru bɛlɛ kelen fili tɛ i b'o fɔ n'i y'o bɛlɛ 7 in fana fili i bɛ bɔ kɔfɛ dɔɔnin ka duwawu kɛ ka bɔ jama la ka duwawu kɛ kosɛbɛ n'i ye duwawu kɛ i bɛ taa bɛlɛfili yɔrɔ laban ale de ni Makka ka surun i bɛ taa bɛlɛ 7 i b'o fana fili ye a kelen i b'a fɔ bisimilahi allahu akibaru fo 7 ka dafa ni 7 dafara i bɛ sagi ka t'i ka place la min na o ye 11 na baara bannen 12 na dɔw fana bada jawal ni tile jɛngɛna ka sankaba camancɛ bila i bɛ sagi ka taa min na
bele fili yoro folo ibe bele fula fili tuguni akelen kele bismillah Allahu akbar ni ya fili ibe bo kofe ka duwa janke o kofe be ta chamanche ta fanala ibe ka bele wolon fula firala ibe bo kofe ka duwa janke o kofe be ta sabanana ibe bele wolon fula firi min ni makka kaso ni ye bele wolon fula firi jolite ala ibe sagi ni ye tali fulana donc ni eye mogoye e ba fe tali fulana do i ka bo minna tile kana bikito minna de ibi labe ka bo minna sani tile ka bi kana makka o ye tile tani fulana e bora mais ni e tora minna fo tile binna kito minna awajibire ka sisa ika tile sabana makono fo na ya soro e labbe de ibe sira de la jama de chayara ambutasi de chayara ima soka bo minna keneka fo tile binna ebe soka continue eta e darura de meni ote yi retugu tile e watani fulana i tora minna tile binni la ite soka bo ube ni mogo min ba fe ka tile sabana makono ibe tile sabana makono ode kanyi ika barajina chaya chide nyo ode ke sallallahu alaihi wasallam tile sabana do minye awatani sabanai abe wuli bada jawal ni tile jengina ka sankaba chamancha bila abe ta tuguni jamarati saba abe bele filike folo ibika bele wolon fura filala akelen kele bismillah walla Allahu akbar fulana o chogole anye do fo chogo min fula ibe do yunke sabana min ka sur makama ni yo bele fili o ye bara banne o ye minna fana ka bara banne abe bo minna na maka ni mogo minya labe e ba fe ka bo katika dugula abe munke ubafo de mako tawaful wada barakallahu li wa lakum fi alquran alhakim wa nafani wa iyyakum bima fi min aljikr alhakim aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin min kulli jambi wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد نونا مكة ni mogo min b'a fɛ ka bɔ maka tawafu min bɛ u b'a fɔ tawafu wada'i alikaba sarankala ni tawafu i bɛ t'o kɛ n'i y'i ka minɛnw siri k'i labɛn i bɛna alikaba i bɛ alikaba tawafu siɲɛ 7 o b'a fɔ sarankala ni tawafu n'i y'o kɛ dɔrɔn i bɛ tile mobili de la ka bɔ maka ni mɔgɔw dɔw y'o kɛ u bɛ bɔ ni kɔfɛla de u t'a fɛ k'u kɔ di alikaba ma direct ka taa u bɛ bɔ ni kɔfɛla ye fo ni u sera misiri d'a ma o ye bidiya lesiri t'o la u bɛ mɔgɔw dɔw b'u jɔ k'u ɲɛsin alikaba ma k'a kɛ komi u bɛ sara a la bidiya de ye u ye ni kɔni ye tawafu in kɛ sarankala ni tawafu in kɛ 7 dafara dɔrɔn i kɔ di i ka taa a ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan a ka bɔ maka bon nin tawafu bɛ hijukɛla bɛɛ kan fo n'a y'a sɔrɔ muso min bɛ kalobɔ la ou bien muso min bɛ bangejoli la muso minnu bɛ kalobɔ la ou bien muso minnu bɛ bangejoli la nin tawafu binna ka bɔ olu kan olu bɛ se ka bɔ maka n'u ma nin tawafu in kɛ an bɛ ala deli hijukɛlaw ala ka taa n'u ɲuman ye ala ka segin n'u ɲuman ye n'aw sagira ka n'a ka jamanaw na nin bɛɛ kɔfɛ a ka kɛ jogo ɲumantigiw ye jogo minnu tun bɛ bolo sani ka taa maka ni i taara hiju i nana i ka olu dabila kuma jugu minnu tun bɛ bolo i k'u dabila ko lankolon minnu tun bɛ bolo i k'u dabila parce que baara ɲuman miladi taamanse de a kɔfɛ i ka ɲuman kɛ baara ɲuman miladi taamanse de o kɔfɛ ɲuman ka tugu a la an bɛ ala deli ala ka ɲinan hiju ala ka ba hɛrɛ la awa kun ɲuman sagi kana rabbana atina fid dunya hasanata wa fil akhirati hasanata wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.